bela jelen fo FM away kado akuma so ba ingonna o sira tigela Boubacar Traoré beti ambe away kado zole da minye kuna funi ambe shoni siga kantela la funi kun folo min be ni mbata abi bo sebe ngono sebe min nangwa makol lendi panda alikum ambe kado ka fo minye awa president min be no Senegal to la nyamay no be Macky Sall ko fo no nyi bilibili do be na bi wele ko forum de Dakar o keneka ya jira ka fo minye away kado terrorisme runya koro minye operation minum be no wuli ka jo minum be ni away kado Nations Unies be ka ke yalsa be ani Kenya be sinzi kado ka foko lu ko yo dam yo jira o de strategela ako 2022 minya away kado forum de Dakar min bi talike ka nyeshi away kado be ani Kenya kana be ka buli chuko mi away kado ango farafina kam kuno abara bela jile damene na o kuma sa nyina ntai o bisigi hukum min gono o de bi talike away kado gela min be an dala nyeshi away kado an yere ka tablu doma baski bi se ka na chuko mi anga yira mahoronya away kado olu bela jile bi se ka kungorto so chuko mi o de strategela ko ingoni akera ma yeleke chama nyena nye away kado de mbajje kulu ali kado nyama yeleke bata se farfina taw bela jilima away kado we nwan soro ngene nga minyi politiki to mawi ani kado ka fo maminu be no be away kado jekulu werewla be ko ni sira ka nwan soro away kado ngene nga abi talike fami be ni farfina kungango kuma ani farfina ka lahaliya no lu be ka fo ajira ka fo ambe don mene ko bi ni farfina ta ka laje baye ka fo ko terrorisme away kado o nyonye ni am fe farfina o de sira tigala minya away kado wuli ka joni chesiri de ka ketelela sabu minya away kado terrorisme min be farfina kana ke mo nyina ka fo farfina dama o de garsigedu alaba bi se ka ceri away kado nya fandani nani fe o de sira tigala uye kangar dake nya shin conseil de sécurité away kado o moma o wali am mina farfina anube tabulu mina kerengere ni yala terroriste kelali min ne o be ola de kama atita chushila fanga je ka kekelenye de ko di nyama ka dun dakile fe ka bod dakile fe minyi away kado wuli ka joni chesiri min be na be ka ke conseil de sécurité mo fe ko farfina jamana nun kono yelsa be ani Kenya o se ka sinzi chugumi minyi ministre président min be no Macky Sall ajira ka fo ko koni ya danjira o ajira ka fo o bito dobere fere ani dabalu ka ke bi se ka to away kado terrorisme big fere wero tiga keleb se ka ke chugumi nyeshi terrorisme masabla terrorisme akana ku nyara farfina damadu na tiga ka ti tu away kado abichari away kado kata nyefa wero fe ako Senegal ale nyama ba mi flene no ale de be Union Africaine o nyama bala Macky Sall ako away kado yel mali minu no lu balika balaka ke wati la ba nuna away kado awanga farfina jamana dawla ikado olu ye fenye femini atibe jukushila sabo abike so wuye ka jamana sigi kodi abike so wuye lu be bara minu na away kado aba bara aba nyongiri Macky Sall ye misali ta dugu minu na bitalike away kado Guinée ani Burkina Faso ko ta se Mali ma ani Chad balaka wuli minu be ni wati la ba nungo nana ale ko ajira ka fo olu ye fonye faminu ni away kado je manga kenni olu ye faminu be keso buye ka away kado olu ka bara bela jile ka sigi ko min ya away kado kuma na sa forum belebele abika ke Dakar away kado be ajara ay min soro ka dama bi ka bolle independent kono ndo o de ni ibunya bala man ma ga nyama bunya asebe koro jaranye nouvelle horizon ne be mbolo do me boni aye munye baba konti akumara abena tanini no ma chefie nyama ijugu sara oka anyefiena munye ni anga dishiba doy anga jamana konala akone ayira ka foko munye ba maliba abeta bulum na foko bi nyama ko sigatala ko jamana yera kolini ko ajolo no tantantai ibena ka foko ne dishiba doy dishiba munni abe transition yera konala ale aklinata okero yi fatrike baga fulano be demba konti kufo ako ame domina kombi anga maliba nyama ko sigatala ko musaka gbele ya ko ochiama ko obe malido nabi wadugu jogo mugani tanki bi na ka foko do be ka faraka kata afe oro kum kono la kamise ga foko jamana konin ko ablogolo no tai ko jamana konin ko ajolendu fatrike baga fula no be demba konti kufo ayira ka foko munye mali ambe musaka gbele mu na me domina kombi nyama ko akelno gela bele anga jamana kono ko ça ne va pas ame domina kombi kone Mahamadou kima ko saba nyama ko sigata la kibe na ka foko ça ne va pas okum kono la kibe na ka foko dabalo fe ko usongo kono ko gelera ko sobe akara sababu ye munya ali warmuse nyama ma ko me warmuse mun kono ko binere dugma ko sanfe nyama ko otiye bile ko munya wari ko wari ko otomalen ko otiye bile anga jamana kono budu yana ba munya dema konti ayira ka foko ni ko ndu tabalo tetemena kalaje nyama ko jema dungo do ko ka abiga gelera fuka foko abe gelera
gɛlɛya a kɛra sababu ye mun ye an ka jamana n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a fɔra an ka ba maliba ko ɲɔgɔn dɛmɛ jamana don nka maa minnu yɛrɛ n'olu bɛ dɛmɛ ta ka maaninfin k'u sɛgɛrɛ ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko olu sɛbɛkɔrɔ sirannen don nin waati in na o sabu kɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko an ka jagobɔla caman de bɛ yen an ka commerçant caman de bɛ yen ɲɛma an bɛ don min na ko bi dɔɔni o tɛ tɔ to ko la a caman bɛ yen k'u ka juru bɛ maaw la nka u yɛrɛ dangalen t'a kan k'a fɔ ko juru in kɔni ko a bɛna sɔrɔ o de hukumu kɔnɔna la mun ye nouvelle horizon maaw u y'a jira k'a fɔ ko dimanche don n'o bɛnna octobre kalo tile 23 ma k'olu ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ maa dɔ kɔni ko o bɛ transition kɔnɔ wa disiba don o de kɔni y'a jira k'a fɔ ko jamana bɛ taabolo min na i n'a fɔ ko bi ɲɛma ko a taabolo man ɲi fo k'a fɔ ko a man ɲi o sabu kɛ ko ça ne va pas ko jamana yɛrɛ ko a jɔlen don tɛntɛntɛn a bɛ i n'a fɔ jamana yɛrɛ ko a sigilen don a sen tamara o sanfɛla o la o hukumu kɔnɔna la o y'u sen bɔ o kɔnɔkɔrɔ kuwɛrɛ n'o bɛ nouvelle horizon maaw ko fɔ u ko tɛnɛn don n'o bɛnna octobre kalo tile 24 ma o ne mun ye jamana kɔnɔden dɔ fana ko o kumara o fana ye jamana disiba dɔ ye o y'a jira k'a fɔ an kɔni bɛ don min na ko bi an ka ba maliba kɔnɔna la a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko dabalo fɛn k'u sɔngɔ kɔni ko o yɛlɛla wa mun ye musaka ko ye ko o kɛlen don gɛlɛya belebele an ka jamana o kɔnɔna la ko mun ye wari muguden ko ɲɛma ko a t'i ye ɲɛ yɛrɛ la nka o y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye k'a fɔ ko muguden ko o t'i ye ɲɛ la an bɛ don min na ko bi ɲɛma ko ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ nafolo a bɛ maa minnu bolo kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bɛ parti politique maaw ko fɔ k'u caman bɛ nin waati in na k'u kɛlen bɛ k'u ka nafolo bon ka a da sɔgɔ tɛ tari o sabu kɛ k'u sigilen bɛ ka kalata ko o makɔnɔ kalata minnu n'o kan ka kɛ waati nataw la an ka jamana kɔnɔna la n'o bɛ masakɛ kalata o ko fɔ a caman bɛ k'i ka nafolo bon ka a da sɔgɔ ka bɛn o kalata o ma o sabu kɛ o musaka ko k'o dogolen tɛ maa si la Patrick ka fɔ la a ko mun ye hali n'i y'a ye an ka jamana kɔnɔna la an bɛ don min na ko bi musaka ko a kɛlen bɛ gɛlɛya ye ɲɛma ko ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ maa minnu fana bɛ ka fanga mara an bɛ don min na ko bi u kalekan nin ye ko mun ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kalata ko bɛ kɛ jamana in kɔnɔna la n'o bɛ président kalata o ko fɔ kalata in ko an ka kɛ an yɛrɛ ye k'a fɔ ko partenaire de kana an dɛmɛ wa ka sɔrɔ ka n'u ka agenda k'a tɛnti anw kun ka n'u ka candidat k'a tɛnti anw kun ko an marabagaw hakilina t'o ye koyi k'o de kɛlen bɛ sababu ye bi an bɛ don min na ko bi ɲɛma ko nafolo ko a gɛlɛya ko o bɛ malidenw kan Patrick ka fɔlɔ n'o bɛ dɛmɛ kɔnte ko fɔ a ko n'o hakilina bɛ jamana marabagaw la ɲɛma ko nin t'o hakilina fɔlɔ ye koyi o sabu kɛ ala ka hinɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita la waati tɛmɛnenw na ale ni espérance ale y'a kɛ ka tɛmɛ a ye kalata k'u labɛn jamana in kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye communauté internationale maa si de ma an dɛmɛ wa kalata fɛn fɛn n'o o labɛnna a bɛɛ la jɛlɛ musaka ko o bɔra an ka jamana a kɔnɔ la mun ye Patrick ba n'o bɛ dɛmɛ kɔnte a ko ni jugu n'o ma ɲɛ ɲi ma tiɲɛ f'i ɲɛna ɲɛma ye jugu sara o ka a f'i ɲɛna a ko nin kɔni ye disiba dɔ ye a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana in kɔni an bɛ taabolo min na ko bi ne yɛlɛmaw mana jamana in kɔnɔ ɲɛma ko jamana a bɛ nin kana kɛ fatɔ ka murufeere nafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔ dɛmɛ kɔnte ale sɛbɛnnikɛla ye i bonya o b'a la Nɔgɔ Samedi Jawara an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn k'a Jawara ni cɛsiri n'o min ye général ye a ye min fɔ siga t'a la an k'an cɛsiri hali bi ɲɛ don n'o tɛ awa i ka dɔn gɛlɛya kɔni fila tɛ dɔ bɛ yen sa dɛ min ye juru samanen don jan bɛɛ kelenkɛ tɛ kɛ maa yɛrɛ t'a dɔn bilen awa i ka di i b'i kun bɔ yɔrɔ min hali min kun bi awa i ka dɔn buudu d'i ma 200 o ti sɔrɔ bilen ɔ n'i ye min fana wele i bɛ weleli kɛ fo hiri répondeur yɛrɛ dama tɛ ko a dɔw yɛrɛ bɛ yen réseau yɛrɛ t'u ka réseau tɛ kuma tɛ a kɛ sɔrɔ n ka blogu t'a la koyi ɲɛma ala gere gura bɔti t'a wɔyɔ ko koyi ni wɔyɔ in jɛna sa dɛ n dɔgɔ i ma foyi ye o a ka nin wɔyɔ gere gura bɔti t'a wɔyɔ n'a tɛmɛna nin kan an de ko yɛlɛma an bɛ taa baba adama ninnu nɔfɛ dɛ an kɔni bɛ k'an labɛn aw bɛ taa aw ta ye dala kuma ye o don dɔ aw bɛ bali ka wuli ka min dɔrɔn ko Mamadu ta mɛn a ko bi gafe ko ni ɲɛma bɛna kɛ ɲɛma ti yan o kɔni o y'an dalen sa n'o tɛ dɔgɔ blogu t'a la dɛ ɲɛma ka bala kanta nin waati in gɛlɛya maa ye a ka haramu wali maa minnu tun bɛ kariya ka 2000 di maa ma u ti sɔrɔ bilen yɛrɛ ɲɛma hali 200 u tɛ se ka u ti ye bilen u bɛ tun na bon et pourtant u ko diɲɛ fan bɛɛ kɔni gɛlɛya in bɛ fan bɛɛ fɛ fan bɛɛ dogo ye nka an ta in fana ye bolo fa b'a ta an ta ye min dɔw bɛ kasi dɔw de bɛ kasi i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yɛlɛ awɔ bolo fa b'anw ta in nka dɛ wallahi bon Malikɛr prendre l'argent des politiciens a t'u bolo yɛrɛ a t'olu bolo koyi hali n'a b'u bolo u tɛ k'a jira dɔgɔtuguna a Traoré ale kuma bɛɛ a kumana nouvelle horizon kɔnɔ conseil national de transition n'o bɛ CNT n'a b'o ko fɔ dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ awa kuma kɛn bɛ o kan nin waati in na budget min bɛ yen n'o bɛ avant projet de budget ko fɔ 2023 wari bɛ t'i jɔ miliyari 13 a n'a kunkanfɛn miliyɔn 340 ani 290 ani dɔɔni Fasirikɛba ko ka sɔrɔ san 2000 awa i k'a dɔn 22 min bantɔ filɛ o ta kun ye miliyari 12
ana kun kan 20 million kɛmɛ naani ani dɔ ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ awa i k'a dɔn min ye awa doni dɔw bɛ yen ana kɛ olu fana bɛna ta ba la conseil national de transition CNT o tɔgɔ la o doni ninnu olu de bɛ kɛ sababu ye min ye awa i k'a dɔn n'i y'a kelen jateminɛ député minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ minnu wele ko député n'u bɛ CNT la n'a fɔra k'u ka n'u yɛrɛ wele ko député n'i y'a jateminɛ olu ye maa 100 ani maa 21 ye o maa 100 ni maa 21 dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn maa 100 ani a bɛna dafa ka se maa 100 ani maa 47 a bɛna dafa ka se o la o de siratigɛ la budget min bɛ yen n'a bɛ avant projet kɔnɔ n'a kan ka voter assemblée nationale kɛrɛnkɛrɛnnenya la CNT o tɔgɔ la o de bɛ kɛ sababu ye k'a lata miliyari 13 a n'a kun kan 20 million 300 ani dɔɔni fasirikɛba ko hakilina jiginna n'i ye jateminɛ kɛ min ye Bamakɔya tigilama minnu bɛ yen n'o ye groupe salafisiw ye olu kɔni nana awa i k'a dɔn n'u ko k'olu ka ko ye azawadi ko ye olu ta kelen bɛ anw bolo gɛlɛyaba ye a nana kɛ sababu ye Mali ka awa i k'a dɔn nafolo an bɛ awa i k'a dɔn sɔrɔ min kɛ kɔrɔlen sɔrɔ in kɔni awa i k'a dɔn a kɛra tɔkajɛ ye min ye kɛri ye n'o bɛ maa min ka dugu la nɔgɔ wari min bɛ bɔ awa i k'a dɔn Ala de ye a dɔnba ye a ko de kɛra sababu ye min ye awa i k'a dɔn fɛn caman bɛ yen awa i k'a dɔn olu kɔni a yɛlɛla o yɛrɛ dama ka bɔ yen min ye awa i k'a dɔn hali an ka jamana baarakɛla minnu bɛ yen n'o ye awa i k'a dɔn État mɔɔw ye a caman bɛ yen awa i k'a dɔn k'u ye dɔ bɔ u ka sɔrɔ ni sɔrɔ bolosɔrɔw k'a dɔn u ye dɔ bɔ u la o de kama min ye budget min filɛ ni dɔ yɛlɛla kan conseil de sécurité conseil national de transition mɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko a kana kɛ mɔgɔw ɲɛna ko dɔ de bɛ fara u ka saraw kan yalima u ka indemnité misɛnninw fɛn tɛ fara a kan koyi min ye awa i k'a dɔn ni k'i b'a ta k'a lajɛ ko anw bɛ jamana min kɔnɔ jamana in yɛrɛ dama tɛ koyi n'i ye diɲɛ jamana fɛn fɛn ta k'a lajɛ san o san u ka budget ni dɔ ma fara a kan i k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn tɛ bɔ a la colonel min bɛ anw kunna bi n'o ye colonel Ablaye Mayiga ale y'a jira a waati tɛmɛnenw na k'a fɔ Mali kelen de la awa i k'a dɔn kɛlɛ suguya 4 o bɛ ka dɔrɔso anw fɛ jamana in kɔnɔ terrorisme b'o la an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn b'o la minnu bɛ yen n'olu bɛ terroriste senkɔrɔ b'o la ani k'a dɔn k'a fɔ awa jamana wɛrɛw fana olu bɛ ka awa i k'a dɔn ɲamini juguw ta ka ɲɛsin anw ma n'a ɲɔgɔnna caman fo ka taa se awa i k'a dɔn criminalité juguba min bɛ yen n'o bɛ anw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ yɛlɛma bandiw bɛ ka min kɛ n'a ɲɔgɔnna caman o kɛmɛ sababu ye ka Mali yɛrɛ kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye awa i k'a dɔn o min n'o kɛra i k'a dɔn k'a fɔ o de ka kɛ sababu ye nafolo yɛrɛ waati dɔ la a bɛ ɲini a t'i ye i n'a fɔ i bɔra k'i da don a la cogo a ko CNT tiɲɛ don awa i k'a dɔn budget dɔ bɛ fara a kan nka min ye awa i k'a dɔn u bɛ bɔ maa 100 ni maa 21 na u bɛ taa maa 100 ani maa 47 u bɛ taa u la o ko in bɛ senna hali bi wa a bɛ senna dɛ maa 100 ni maa 47 ko bɛ senna ne yɛrɛ kɔni bolo c'est pas la peine ɲama nafa foyi tɛ na bilen walayi vraiment ne kɔni bolo vraiment c'est pas la peine CNT kɔni vraiment an ka kuma dɔw fɔ ɲɔgɔn ɲɛna CNT ko in filɛ nin ye a maa 121 n'aw bɛ se ka hali a kɛ maa 60 ye a b'an a y'a ka ye haramu wari in ka kɛ ka fɛn wɛrɛ dilan a banna maa 100 ni maa 21 aw bɛ taa ko bon kuma fɔra ko assise nationale de fana y'a fɔ assise wa o de fɔra dɛ ko charte de ko ten charte wa assise wa nin bɛɛ y'a dɔn ɲɛma jamana in bɛ taabolo min na comme bi bɛɛ ni hakilila kɔni a bɛ yɛlɛma en tout cas mɔgɔ 121 kɔni a dɔw yɛrɛ b'a la wari kɔni bɛ taa dɔrɔn ka taa kumaba foyi nafa foyi dɔnni de b'a jɛ miliyɔn 2 la kalo foyi nafa foyi t'a la nafa foyi t'a la il faut que on regarde ensemble quoi an ka jateminɛ dɛ an y'o de fɔ a ɲɛna ni ma cɛ f'i ye i jugu sara k'a f'i ye o fana a Traoré ale kumana koyi a ko awa i k'a dɔn o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ni a kɛra maa 100 ni maa 47 ye charge wɛrɛw bɛ yen tuguni minnu kɔni bɛ assemblée nationale CNT kɔnɔ n'olu fana kan ka taa ba la nin bɛɛ de bɛ ka kɛ sababu ye wari in awa i k'a dɔn a bɛna kɛ miliyari 13 a n'a kunkanfɛn miliyɔn 300 ani awa i k'a dɔn 290 ni dɔɔni nɔgɔ min ye awa i k'a dɔn fasirikɛba a ko conseil national de transition CNT jateminɛ kɛ baarakɛla minnu b'a kɔnɔ a bɛ baarakɛla 200 bɔ ɲɔgɔn kɔ nɔgɔ k'i k'a dɔn a b'o bɔ o kumana sa baarakɛla 200 ka taa fara min ye awa i k'a dɔn maa minnu bɛna kɛ maa 147 ye ni k'i b'olu da ɲɔgɔn kan ka tila k'a lajɛ u ka tɔrɔmɔɲɔw ni awa i k'a dɔn u bɛ don ka bɔ ni sanni minnu kɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan san kɔnɔ jɔn ko Ala a bɛ dɔ bɔ nka a ka lajɛ koyi diɲɛma jɔlen na o de ɲɔgɔn tɛ nouvelle horizon nɔgɔ nin y'u ka fasiri ye n y'a bɔ a kɔnɔ min ye Tuguna A Traoré o ka bidon bɔli Ibu ɲɛ b'a la Tuguna A Traoré ɲɛma an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ i ye kɔrɔfɔ in k'a ɲɛfɔ cogo min na an kɔni hakilila tɛ mun ye an bɛ mun ɲini jamana marabagaw fɛ jamana in bɛ taabolo min na n'a fɔ ko bi n'a fɔra kana dɔ fara mun ye CNT kuntala janya kan ɲɛma a kuma ka ca dɛ ayiwa a kuma ka ca dɛ kɔni bolo komi miyɛntɔ fana
dala kuma men mande su ko boso yoro abana an ta ngoni ka fo dro ko nyon fam yayi abana don de monsieur le président an ga na nyon ne ga koy ma kamene mu gani kele ne do ma bolu la kana fo yore faraka abana Guinée Conakry ta joli akere ka bon ay go bu do farale do akanga bon ko ni sharia u bana saw abe wali adroni ko ko njatimne de non de segambe de wuli baldu be nyebli ni sigile du be ala de mi no yake ala na graje be ni ko moche ala do mi no yake ka do ka che maliyam ma digi bisili bayla ko ame woyini da na tebana nin ka nyama nga che ere nyaw la dugare la so may na nga che able chori ne ko ngwa Allah akbaru aya partager ya mi nere nyenye so wala na ngo woni nga kalfo toro aya partager ay di partager dona ni ala che ala ka nyaka dama abien nyama le gido ne be mbolo do meboni ayi munye lasana kulubali ke akumara akuka nga na nga sirabaw kwa kerenga la munye anga gidron bele mununu udale no wati na anga jamana kono nyama kibe na ka fo ko munye milliard chaman de ko ore tiena nin ko indafe ona tabe ko munye mamun no be bulu gidron sanfe nyama kibe na ka fo ko bara ko amaka lafiya ka nyi shi munye dubla deuma munye lasana kulubali ako ko adugulente mashila ni ye bamako ere komini woro ka jete mina ka laje aka ja fo kata bla munye anwa region kono la nyama asira ko adugulente mashila o kara sababu ye munye anwa jamana fama no be kolonel ashim kuita ko fo wati temonu na ashebe ko dimina ayira ka fami domina kompi anwa sira bamunu no be ga dalata bara intaraka kalfam jere je kulmunuma ibna ka fo ko munye bara ko nin ko amata munye jamana fama administra fa kosobe o de kama munye ashim kuita ashebe ko dimina munye lasana kulubali ayira ka fo ko munye anwa sira baw munu gidro no buga dami domina kompi ani munu gidro fana no obaro no utimina ibna ka fo ko jamana fama ayiki bada mun soro ko kibara ko ni amake kibara dumai ko sabke akara sababu ya aya se bokoro dimi ko kum ko na ibna ka fo ko ministre mumbe no ka baranya no transport ma ani munye infrastructure ma ale ko ni mbora mu conseil de ministre la bando no kera wati temununa aye jamana fama nya jatimina kalaje aya don ka fo ko mu ashim ko tay fin maye amadom na kombi kwa nyeble no kosobe munye sira ko ina patrika baka fala no la sara kulubali ko fo ako ni ya sira ko jatimina kalaje nyama jiro mumbe nanga mako stade omspor modubo keita ni yo sira ba dangale mina ka ke komi ibena komini ena itina teme bamana suguni fewa nyama komi sira tu tikali ko ka no nyi o sabge ibena ka fo komi dinga bele do shini be abina fo ko gidron ko abala al ka gidron ta ko amada oran ko fulala munye patrika ba no la sana kulubali ko fo akona mbore imane munu alibi anwa duguda komini 1 katabla mu komini worona okona la nyama ko sira chama ne be am domna kompi ashisira nunu shi datu ko omanye alko wati temono na ibena ka fo ko mu malido mbora ko dusuma kashi ko yira elaji ibrahim bwakar ke tala wati temono na nuye katika uye wati temono na ko katika obora ka zule ko sebe ko roda do re ayira ka fo ko mu katika ku yesira ko ni ka atige o masoro do ra fe ko mu nye go gidron gidron da ko jugu mun na akrai nyama ko sira ko afambala de lengara dinge o kara sababu ye wati temono na la jibura mafanga wati ko mu katika uye gidron ko ka asebe ko tike fatrike baka fola no be la sana kulubali ko fo akoko ni na albi ba mako fa ba era kono la an era ka sigida no be banguni jangina buku ko fo nyama ko banguni jangina buku bilama ko kabagodo Allah kibaru bi yere ko ni bi kausa doni no te wati utemena ni sira shodro bi shitulu ni mantlato jakumani bodi nyami nywana dem son ki fari furuki aramde note ndo sira nguye chene kuy kabagodo Allah akibaru muye lasana kulubali aya ira ka fo ko muye ni na banguni jangina bugula nyama ni ye bulma fensi inflatiye sira tala ko iko ko abe manga se bakorobo ko sabga munye sira abuga datu ko mungai nyama bina fo ko muye maw ko nku usakote patrike baka fala no lasana kulubali ko fo akwa ngoni me domna ko bina manye ka fo ko sira ba nungo ntabulo ko obeta nyama ko wuli ka joka ka jona ko sabga anga jamana asira ba munga datu ko munata nyama ko nte ma chama fela ko ide ko ni duya jitemena kalaje munye ministre muno ka barane suno transforma ani ngata fara munye infrastructure kan nyama ko ale wati temono na conseil de ministre keneka ale ya ira ka fo ko barane taraka kalfa mamunu ma nyama ko mo joro la ko barane taraka di mamunu ma nyama ko mo joro dana mine ko umma adafa odo kum kono la munye ministre ya ira ka fo ko munye barane
in kutare me ka kalifa mamuma o sigata la ko dono na tawla bare mina mina ka bo abela jelen bulu an woni me domna ko bi na manya ka fo ko ministry ya danganiya ka fo ko mi sirabaw u glane ko munya agele ko make musaka ko ide ko sabke bela jelen nga musaka ko odidima ko kuma na ko maja yiro jume jela ko jita infana ko musaka dira amada makola de parce que bon ne ko ni mo fui de ko ni ayira ka fo programme spécial 2021 o bara mu no sigira singa musaka ko maka agele o kuma nya ndama ko were de ke fama ona jela ko jisira ko infana e kama ko dai de e sanjuli ça est-ce que c'est la morsoni a décembre ka glan génération ini chez sanjuli est-ce que ça ngolo vla bossa ne ko bra do bon fona ngela kata jala ko ji marabo nyini ga no ya suru kembe ko udda mata ko ke jamana famula wanya malu ye gudra mun fana dali damne ka damne jamsa bugun la kata bla nyefla ine a gudra nun be soko lenu bara mabon wodi make bara di mabon ya ko ke tuga do ladi wa problème yela fana bi rom na sira bara na jora nga jamana ngona nyima wuli mandi abana kuma kai ala ka ni sabo be ala ka demeke ami halibi arajo inura fm abi sisoko anga fuli bi génération ni bismillah abi koko te ko inde abi te ngoni bi angoni do wala se ma te mi do wala se ba ywa ante te shele te mi bi nyini ka aramunde malien an yɛrɛ bɛ te min wolon vla kɛ tile kɔnɔ premier wolon vla deuxième wolon vla troisième wolon vla halibi ambita ndo minya awayka do fasiri abi sebe ngono sebe min nango abako sordi bamako bamako wula sordi bamako minya umaru ongoiba de kumambe ndo anganti anga bobo mako ko imbeti bamako ko mali to fenzelimbe fo habu to minya be banyangara dife minya awe banyangara to minya jimende be bara fe banyangara Tomiya koni Tomiya tene yan fan flen do la o be Tomiya were de do Tomiya ni ma fle Tomiya be mo ne de fila abe mo ti de fe o ay ne de fila o be o te de ay ne de fila ne ma ayi ye quoi ka damine Tomiya ka ta banyangara aujourd'hui c'est notre jour aramudi yara la singa mai ne singa mai ala ka ni sabo be maruke ta nga fuli biye de abele kiche ako ka damine Tomiya ka titi fo banyangara minya awayka do ka tase yoro minum be no betimisa kofo minya awayka do mama daga ani bojo nu awayka do oye dugu were wiye nunum bela jile bilama ndo be kule la mangala de o be ku yere nyini terroristu be ka awayka do jugu ya ta kan segere anga sumaw kulu bela jile ko tasuma dula o be temene ngo ka boy ambulla minaw yere ku be jaso ni ka tanuyi war ongoy ba ako awayka do ambe mine ko be wati do kuma sera wati yemuye seneke fen awayka do ulu woroli a wati sera sabu anye danu ke ya nyena alhamdulillah min ye seneke fen ye ambetu nofe nyiun jembe nyiun bi bo buge sabu seneke fen awayka do lu nyena nga lakana baliya kembe ko lolo bilibili kanyeshi awayka do anga dugu dowma kerengere ni yala timisa man mama daga foka na lebe to binya serkilla ni ka do region de Segu ni village nu foka ta se Bojoma commune de Dukombo region de Banyangara nunu ye dugu minnu be mbi ni kebu ko ni toro sugu bela jile na budala petrike ba ko ako lu ye kibaria min zoro ajirala ka fo groupe armé mado be no be terroriste ko fo lu minnu be no be groupe de soutien à l'islam et aux musulmans na be jesum ko fo nunu ngoni e mo ye minnu ngoni be ka awayka do circuler ni village no e dugum seni no bi nyanje o be suma laje kata suma dula o be suma laje kata suma dula ako ni ndo awayka do kalo klimuka ani saba no octobre kalo min yere temena angoro koy o to kuna shini yo ya ko min ya awayka do cede do be mara fen ko ni sonzo ni mbubulo fle ne ka wuli ka joke ka do furu chama mba de la kere ni yalla dukumbo awayka do udono yoro inde la furu ko ni uyeta suma do a chama na ako temena ngo ka boy min ya awayka do bojo na be kilometre ta ani duro ani banyangara ni nyanje ako yimvana awayka do mo ko ni be senekela ni awayka do anywana chama lu be o toro le do sabu min yeta sumai abeka do ka furu la uyere jole setuye awayka do ni makara dama ubo de la bi ako ka boy minye bo manchwale atikila man nui senekela ubulu la mina awayka do ba bela jele shuen awayka do katanu ye koso ako wa medoni mina ko bi yoro mimbe na bi wele ko mama daga na la mini bela jele cercle de Tomiya region de Segu ikado ni yoro mo fana usekene ndo koy ako samedi tabene groupe armé terroriste mo awayka do ko obna tabe ko be ko son koso be ube awayka do mugu yere chi senekela dowla awayka do ni katanu ubulu mina chama
min ye awekado shari daba ubula min ye awekado otoro ubula ko kata se awekado so yere o be kata ni o chamai ako min ye kunafuni min dira chugo mi ulu sera ka min soro nege juru sira fe o de ni kunafuni nundi ako be ka boy do so ka awekado kam min be na be mama daga awekado masuryala ko ulu be doni me ko bi ulu yere be yere nyinna sabu ulu ka maduru bonyongo o ko ni danyera o dongo awekado kembe sawbuye ka ulu toro ni ngo embe ye min ye min bi ma dabali ba juma do min ye awekado ko helicopter fla helicopter fla min ye minisma mawka helicopter helicopteru awekado ko timisa kungo kono nana utara jigi awekado ni njoroina min be timisa kufo do helicopter nu ni mala mede helicopter nu jigina o ye minge awekado munumunu salula o yoroina o jigine ngo ye minge duguma fana ndo aka chani leri yanu ka pankata fasiri ka ba ko helicopter nu tali min ye awekado wati dama o kofe no ye kle fla o kofe ndo min ye awekado akele me ba fa ku ye fande da min torola o torola awekado terrorisu de la ako kuma na helicopter na ana ata ani terrorisu ka pui amake ashima koronishi ako kuma na odi ato minye ni yoro ko fele manu nu minumbe ko ni kembe ka ni ngonu madanywana ka jira ka fo minisuma ndoko sigata la ko jugo ya minna be ka fo sika jugo ya minna be ka fo bil hakido ubala ode kama wati temunu na ala mame bajangara ko yugew awo ngo ubayo umana tema yororo awu de be ka jowla no te ubaye ko yi balawbe akoni ala je minya awekado halibi ajira ka fo miye bama jwala tigila ma nui ko ni bekani wali anu de ke mama daga anni awekado dugu nun chamana bajangara aina fo awekado timisa minye ma yeleke minu be noye awekado makorowi luko ni chama wulla ka ajira ka fo minye fere ani dabalu de kati suma ko ni nyena minye samia awekado nyena suma chama be nga ni wuli ka joma ke jona nga armeni lakada bofe ka chasiru boloda minye bo ci wali tigila ma uka awekado nyaka kelengele ni minu be ka kinyani do ka nyeshi faso deuma jamana ci manje bulu fasiri fle Umar Ongoy ba ka fasiri do mi nye soir de bamako o ka bido boli ibu nyabala Umar Ongoy ba soir de bamako barakalo amufu nyama ni wati na muye Ousmane Conté afana sokole mana France kona la amafu anga fuli baye muye malia so akoko Allah wakiwaro ko temi ngo wolomla malia ciao abaka to ji temi ngolom la binu sila abisi ko ka binali dimuni ne ya quelqu'un be de abi abana quelqu'un be ala kandi sawaba be amin bismillah nyama nouvelle horizon ne be mbolo do me boni ayi munye Mahamane Touré akumara akoko anwa le fama no ko fura atanwa lakana bawo ato oluko fo nyama nyebala ka fo ko munye jatiga wale keba munumbe nankuma ko dashi ka be invité Niger de Koita Adon invité Niger. Koita be abe lome akoka be invité Niger. Malien de do mi sikimbe Niger. Asigoro be Niger me ni wati na be lome di. Akako chama be lome. Akoka be invité Niger. Abanata. Nigera. Mbitake ngone moke de Mali ambassadeur Niger. Awoke ngode kama ine Mohamed Bazoum Bolenu. Amaja. Bazoum Bolenu. Yunuso Barajim Maiga. Anga fulimbai. Mali ambassadeur do moke do akaramya sikatala Niger de mbandi amandi o koleni ko ye mano ngone yere aw ma sigane moke ke ambassadeur Turquie ou bien Émirats Arabes Unis Vladimir Poutine ka yoro do la nga tay au Niger yenkle bling ngoro nyen da to ala made ayo haklito ala koyi haklito mokela de ga chokro ba sigana arme aya Yunuso Barajim Maiga aya sigo ka arme la sade okera fukata walanseme aba sigula sura su ko le mbaw didu abin Niger bi anga fuli bay sikatala nouvelle horizon ne be mbolo do meboni aye sebani ngala to ko de Mahamane Touré nyama Touré ke akumara akoni ya me iga klisi kadi nyama ko sikatala idda oye moso ngoro soro munyi an la kana bawo yina belle fama okufo sikatala jatiga wale ke ba munumbe ni wati na muye tesiti mara okonala ko kunu ku ye bundeli ta ku sagare nyama bundeli munna amadugo muye jatiga wale nke ba nunna fatire ba ka fala no be Mahamane Touré kofo ayira ka fo ko munye terroriste nunu ye nyama ibe na ka fo ku kumega labew ne blast yenga ko be na an wale fama ninga ataki ta ninku ku sagare oro kum konala muye Mahamane Touré ayira ka fo kabir sibiri do no be na septembre et octobre ko klem ngo ane flama ibe na ka fo ko munye jatiga wale ke ba nunu ango mamunu ma groupe eta
islamico grand sara damuso kola nanga ma EGAC nyema ibena ka foko munya anga panguru munumbe ni wati na noe keleka panguru ye anyu sebakoro bomardé ko a nyema ko agmadu ula o fana temano ko faka boy ibena ka foko kibado ko osrola kaira ka foko munya sibiri temani ko ni ya ka foko munya anga lakana bawyo turu sunu ku sebakoro bunte o masoro do wala fako jati wala ke ba nunu ku kun kelema ka tasira da mani funye ka foko mani funtu to ko dogola abada o sabga ka bo dogola ka ta munya tesiti sugula ku trasira de sebakoro da mawnye o do kum kono la ko munya anga lakana baw nyama ku ne bundelim nga ka lakana baw yo ta ku segere o fana temano ko faka boy ibena ka foko dimashi do no bena octobre ko klem nga ane sabama wati muna ko munya dashi maw ali bi jati wala ke ba nunu utewa nyama ku trasira de dagere mawnye ko mobilistique foy ko otiteme kada desiti kono la arme kulo do no o kibarala arme ni fenta ku segere nyama unemu nga kan anyu sebakoro bunti o fana temano ko faka boy ibena ka foko kibaro ko nun ko sorla kunu no bena tene no yirama ko munyi ne jati wala ke ba nunu albi utefe ko bolo ko jigi o sabga ku muga labendo ko sigi senga ko labe munu bena feran dabali bela jele sigi senga ka anwa arme ninga ataki taka on segere o ko mun kono la kibena ka foko munyi mali arme anyan joji mo fala jorala ko anya wuli ka joni chesiri chaman ke kunu mumbe nanga mako ta jalat ta jalal dale duguye anes desiti jira che ko teme kilometre ta ani duru nyona ka ibena ka foko jati wala ke ba nunu umgu ka labe one sabati ora ko fole na ko mun kono la ko munyi arme anya labe on bela jile ko bla senga nyama ko yangadi ni ye ko munyi bamanchi jati wala ke ba nunu ye nyama ko munyi uchama ko oningena ko okarabara usrafe ora ko mun kono la kami domina kon bi ko siga ko ntala ka fo ko munye dugu dama do be anga jamana kono la ba be ninga na wati ni bo munye jati wala ke ba nu ubuka gelata ninga dugu la do ku sigere ubuka gelata ka fo ku ba ta ka arme ka asigere wala ko mun kono la kibe na ka fo ko arme siglenti abada arme kelema ka wuli ka joni ko bla senga ku kulo ko ni mana do kiboro la ka fo ko munye jati wala ke ba nu me fuka gelata ku sigere jati wala ke ba nu me fuka gelata ninga dugu la do ku sigere nyama ko sigata la ku bu chama ninga na ko okraba wala ko mun kono la munye ka fanga ko sebakoro di anga armema anga komana colonel mumbe no de colonel Ibrahim Samassa colonel Ibrahim Samassa ale komana de zone ka bo minye gawo o konala ale konin tara munye angarme kata fuli tanu ku segere kede munumbe ni wati na gawo konala atara fuli bada fuli nyama kata ku segere usabka yado ka foku bo wulika jomna ni wati labaina kede ngana obuka dugla do ni kishili munke munye komana de zone no de be colonel Ibrahim Samassa ko fo nyama atara fuli tanu ku segere o mana de zone Ibrahim Samassa nyama ayaira kafo bango ni bedom na kombi e ko sigata la ko jati wala ke banu nu e ko ni ngoti labai na kwanye mungu ni ngana karaba gawera na lamini nai nyama ka beti jo ma bizuru nyona na wa munye bulma fe munu be no lu son son no marma fe na tende ko ti jo duru nyona na anyo bela jelenga c'est tout c'est fini na foni flani anya sama ka bomu nouvelle origine ale konala mama ne touré ale sebaningala madu maga nyama ibunya obala bogartoro repete minya awai kado mali arme ambu foku wali nyimando wakari wati temena minya awai kado surasige na ka fini bina tebe kerefe wakari hali ita fle chugo nyumana ibinye goreni ke ka laje ka tato laje sabu ibasura ko mandiye kibariya minum biddi ani kuna funi minum biddi no yo kuna funi langulu mchamaye ngabi amedoni mina ko bi akacha alafe hali wakari bete ni yeteni du sisa yene ka se sugunina madama mbitu no fe ki laje ka tegere era fikun o de ka chani bana shi o ti soro do refe ko yelma min duna kula o ti soro do refe ujo ro mina o ti soro do refe bara min nu bi ka kebi so de bela jele kuna wulo sabu minya awai ka do jugu ni ku yu nyiniga o ba fo ko awun ti se kula ne dum wati be ne ba fi ya fo de ngo ni bora awun ni nunu nyema hali bi Nations Unies buka eskuria mina o do koyi sino ni mina undira o ka sirabla o ka tuka Nations Unies na o ka on to anga mali ngona ka bwani nunche nafigia ka bwala kalo woro me kunda ni kalo woro jme jati wala ke babe bampeo wallahi ukademeli jugu bwala ka nafigia ni eskuru ya bwala ka bwanga surasu ni nunche na ala na klache nyama juli kena be chaya wallahi bilabi ke bafu ki ni manel makorom bla nywana ni ala che mbe klaula 5 2 minutes kono chukudi abo chukudla ikateli makorom bugoli fede ani makorom konte ibe makoron dina ma ninye 2 minutes ke makoron ka woye mbe defeti signé ninye 2 minutes ke makoron ka ngire bitanga buruse 2 minutes to agam ndo ka kenede ala nakira nakada ka faransi kunu
to ga nga kene koy ndogo ne fana e farafin je kwale mi nga kene koy e bolo bi se ga flible may muna tudde ga kene koy kana la je ko bongo shi jera e bolo bi se ga fli awa e bolo bi abado sinalibe wado mi ngoni fiye 2 minutes je termine avec Macron. Aïe na bien frère bé. Aïe non, c'est tout, dis-moi bien. Et de Macron comment? Wallahi ni alache. Wallahi uka organiser jara production. Neni alache na so da kana. Dan na jara production. Neni Macron na bore ka fu. Ni alache. O koni agane na abulokuru. Al na ye mobilita. Awo na carrière ka tebe bongoni tourner na gifu da jara. Nala choya gaini ala ka jega dawa fukata ala gaini ala kanisa bobe Ami. ndo ngambita Agoshi. ya awai kado fasiri abambulo koro Awo. indicateur de renouveau ikado ambe shoni sikaka Asigi. nindu ye mumvana ko kuraye mume. nya awai kado angata Guinée équatoriale Guinée. ndo minye Guinée équatoriale Awo. ikado ka fo dunam buko za Guinée équatoriale dunan la jaba za Wallahi. Guinée équatoriale Eske. nya awai kado lukembe ka la jaba ni awai kado gela sugu beta Mautorola. kanye sidna mokoyi akoni akli bala novembre 2021 Kosova. minya awai kado république Guinée équatoriale amaw koni wulila Awo. ka opération belebele no bi wele ko opération contrôle des documents Kosova. kado ka fo uyo de dabo sebendenw awai kado ka se ko lu fese Awo. no be dunon ka sebendenw no bu ko fo Kosova. o de siratikala uyo minge Awo. wati temeno na nu yella jabani toro ta kanyeshi mawma Uyake. hali bisa o la jabani no toro kele u fle ne ko de dabo tuguni koyi akwa bi kle dama dama bo minye dunon ye awai kado Guinée équatoriale Awo. dabu ye ngasino ko tu ye koyi Kosova. sabu jatemina min na kele do abika tali ka lajali deke Awo. minya awai kado na minun be no lute Guinée équatoriale kawye sebende min bubulo Awo. sebende nunu u dafalen do wa sebende nunu awai kado mumbaje ko ko laje Agalera. ko mana sa u be ka wuli ka jodo deke sabu ka kalata do de kanga ke yamaria dira ka autorisation di ka klaka de laudi Kosova. min bi se ka to awai kado sebende bi se ka ke bebulo Abana. akunga bal na yoro kera mi bi o balla ka wuli sebendenw tɛ maa caman bolo Kosɛbɛ. mun bɛ ka tɔɔrɔ sugu bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin u ma Awɔ. a ko maliyɛn den dɔw bɛ yen minnu bɛ Guinée équatoriale kosɛbɛ u y'a jira k'a fɔ ka ca. carte min bɛ yen n'o ye carte de séjour ye Awɔ. a bɛ taa 10,000 na wa i k'a dɔn k'a fɔ ka carte de séjour a sɔngɔ ka ca o ye caya dan ye Kosɛbɛ. wa hali ni wari b'i bolo ni ko i bɛ taa nɔfɛ n dɔgɔ a sɔrɔli o ye suratu tigɛ ye a ko o tuma na sa min ye awɔ i k'a dɔn bisa gurugurugu ni awɔ i k'a dɔn dongabaw caman Kosɛbɛ. o de fana b'u ka carte de séjour o b'o nɔfɛ o t'i kelen k'i tiɲɛ bɛɛ d'u ma yen sa wa Allahu ana kɛ dɔ bɛ sɔrɔ a la o n'o tɛ ne ni n dɔgɔnin n muso a n'a denw ni fɛnw bɛ yen n'an ko an bɛ séjour di a bɛɛ ma Gawusu o na kɛ miliyɔn caman ye dɛ ka sabali Guinée équatoriale kaw fana n ko u bɛ ten de u ka sabali an bɛɛ lajɛlen ye bolo f'i ma ayi ninnu t'o dɔn koyi u ka sabali wala u t'o dɔn est-ce que o ko kuma an bɛ donnin minɛ i ko bi anw ka cɛden minnu bɛ yen n'o ye fasoden minnu bɛ Guinée équatoriale Awɔ. dabu ye bi sunɔgɔ t'u ye dɛ Walayi. dɔgɔ u jɔrɔlen don Kosɛbɛ. u bɛɛ mɛrulen bɛ awɔ i ka don u ka so kɔnɔ dɔw yɛrɛ bɛ hali ka bɔ ka taa dumuni ɲini o ka gɛlɛ u ma Ayiwa. a ko hakilila jiginna san 2021 awɔ i ka dɔn nin dugu kelen in na Kosɛbɛ. n'o bɛ Afrique centrale fɛ awɔ i ka dɔn fasoden caman olu kɔni awɔ i ka dɔn u tɔɔrɔla nin cogo kelen in de la Kosɛbɛ. awɔ i ka dɔn k'a fɔ min ye awɔ sɛbɛnden laɲini ka sɛbɛnden k'a fɛsɛfɛsɛ Kosɛbɛ. gɛlɛya ni tɔɔrɔ sugu bɛɛ lajɛlen a dar'u kan nin cogo in de la o tuma Guinée équatoriale donnin minɛ i ko bi fasoden minnu bɛ yen Awɔ. a tɔɔrɔ b'u kan dɛ Kosɛbɛ. o tuma an b'a fɔ Asimi n'a ka jama ye U k'a lajɛ. jɔn de ye u ka président ye de n bolo in de don wa an balo wa ayi ale o t'ale ale ye jumɛn de ye ale ye bisawo ye o tuma yafa n ma ale ye bisawo ye a banna o tuma a bɛ donnin minɛ i ko bi gɛlɛya b'a da la ɲɛma ninnu fila dama de bɛ ta u bɛ tan dɛ Guinée équatoriale fila dama bɛ ta kunu muso dɔ ye message ci ma vocal a bi yan a ko Guinée équatoriale k'olu sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔlen don dɛ Awɔ. k'u tɔɔrɔlen don k'u lajabalen don kosɛbɛ k'u t'a dɔn u b'a kɛ cogo cogo Awɔ. ka wele bila ka ɲɛsin jamana famaw ma U k'a lajɛ. n'o ye awɔ i ka dɔn jamana marabaw ye Awɔ. u k'a lajɛ n'o tɛ Eh. n dɔgɔw bɛ yɔrɔ min na bi ko gɛlɛya b'u da la dɛ ɲɛmanko da de sɔgɔlen n'u dɔ la n'an ka a yɔrɔ dɔ yɛrɛ k'a la Gawusu maaw k'a lamɛn dɛ A lamɛn. Muso in Guinée équatoriale parce que nin ye min ye vraiment il faut que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya mun bɛ yen gɛlɛya min b'u da la ye quoi. kosɛbɛ kana sɔgɔma dɛ na wa o yɛrɛ t'a bannen u bɛ kɛ ten na u bɛ mɔgɔw minɛ na mais u yɛrɛ ye minnu minɛ nin an ka maliyɛn minnu minɛ na olu yɛrɛ tun bɛ ka vocal ci k'a bila groupe kan ko ɲɛmɔgɔw ka ɲɛ u ma k'u kɛlen k'u minɛ k'u bila so kɔnɔ fenêtre tɛ so min na da tugulen don u da la ji tɛ d'u ma dumuni tɛ d'u ma
an kɔni t'a dɔn kɔni a bɛna kɛ togo togo an maliyɛndenw sɛgɛnnen ne wala an sɛgɛnnen Guinée Équatoriale surtout Guinée Équatoriale ɲinɛ kisɛ kelen t'u dusukun na musow sɛgɛnnen denw sɛgɛnnen cɛw yɛrɛ sɛgɛnnen jamana n'i ye se k'an ye bi na an bɛ jamana in an b'a bila n'i y'a ye an tɛ ka se k'a bila bi se de t'an ye n'an ka ɲɛmɔgɔw sera ka na ɲɛ an ma kɔni a bɛ diya n ye an bɛ fɛ a ka se k'a lase an ka ɲɛmɔgɔw ma n'u bɛ ka se ka dɛmɛ min k'an ye u ka se ka wuli k'u jɔ an maliyɛndenw ka lafiya n'o tɛ an sɛgɛnnen bi Kasu keta gason de fer ni awayka do vocal party do ye min gala mo ko se ka lame o malien de minum bi tunga fe nu tambe kata ko nyenyini awayka do be makashi minge ka nyeshi awma sanga ani wati be du sukashi minge ka nyeshi awma sanga ani wati bakar toro bete ni ya do ede o kuma na anga laje jamana fomo uye makashi ka bora kata fende nyini be Guinée Équatoriale o bena nay faso de la bi Guinée Équatoriale mo kelembe ka jugo ya ta ka nyeshi uma c'est de tout non te nyanguma tu soroy wallahi ma jamana fama na bi se ka minge malien dendu minum bi fe kanna na bi se ka tu nofe ay tu nofe kanna o kuma vraiment o yaw seyede o kuma ambi do de kuye ala ka udo ni manu nun kolo dibula ala ka ni sababe beti angata sikatala nyama ambeta la sira ne be mbolo do me boni aye ne mbolo do ni mborana aye munye dugu fana keita dugu fana akumara nyama abena ta munye shino wari o ti don twine ibe na e ka foko munye sanumble na abe bo buguni mara okona la shino wari ke shino wari te dum bidire ke mamunu nye 3e point da ko li ni ngamai 3e sino 3e point me da do wati ngama nyama mamunu ya dinga singa ko yinga shino wari te dine ay yanga ta fasirita do be fakata na yoram na ay ko le da ba pe biu Uma pevô. Aga ta ne ma foi fo. Aga ta ala ka nyaka dama. Munye amindom na kombi nyima sanu muna kumebo buguni okonala. Sanu muna ate bo sharia kono. Akara sababu ye munye shinu wade chamambe teka taraka da oka. Nyima kabi doni ngama teka taraka da shinu wakade nunka. Ibe na ka foko anga jamana ngono dishiba chamambe nyima uye jorona ko koni ko sebokoro damine. Patrika baga fola. Munye dugufana keita. Aira ka fami domine kombi sigata la munye malikiri bon kalekane do mama de be ka fokiti ka bara ko ninka saria konna la ka damine kayefo kata go shifo kidal ma sigata la ku bi bla saria okonna la odo kum konna la be na ka foko juge d'instruction mun no be buguni ko fe ni watina nyama be na ka foko atefa kan ko inka bla tene munye juge d'instruction mun no be buguni marala ni akli bala am domina kombi buguni marala ne kuna foni be buguni marala mun keleme ka manufun ku do tonshika o ti dore wati temunu na ayira ka foko mun camion falen tentente mun yiri logo karlena ka do camion kono ko nyema ko o kera gela belebele mu buguni o kono la o camion ka be bolo tara ka da o ka camion ira ni yaji temena ka laje ale ye yiri kari dugu mun na anga ma ko keikoro ni yaji temena ka laje ale be arrondissement de Sanso ale bo o mara o fe nyema ka bo o gela nga awulla nyore fina ngo nyugu obe nyaga ko sebakoro la wuli akara sababu ye munye shinwa de munu fene be buguna laminina no ka bara beno no sonbo ma no tiga aka sharia kona la nyama ko akara sababu ye ka teka takada ulu fene okana oro ko mun kana la munye juge d'instruction mun na le be buguni tribunal okuna bi nyama ko atefe ki bolo jigi abada akale kan do ka foko mamunu mbe ka nimbara ka time nyama ko sigata la ko bolo ko abeda ubela jelenga ko ne munga kan ko obeta ku kusigere munye fatrike ba dugu fana keita ayira ka foko kibado ko nko osorla juge d'instruction mun no be senga ni watina buguni mara kondala ayo wole bla jona directeur régional mun no be ose foro to la buguni marala o to dore Musa Fode Sissoko aye Musa Fode Sissoko ka le wole ka ngale busa misanta ka segere o fana temano ko foka boy directeur du cabinet du gouverneur no be Abdoulaye Koita ko fo nyama aye ngale busa minata ko fana segere ibena ka foko kadri bado be nyama olu koni am dom na ko bi ko lieji ko se ba ko ka budana olu koni
taara sɔgɔsɔgɔ nka ni cɛba fila mun filɛ nin kiri bɔ mun bɛ n'o bɛ juge d'instruction ko fɔ o y'a yir'u la k'a fɔ ko tɛnɛn o tɛnɛn k'u ka t'u jɔ u ɲɛkɔrɔ k'u walasa u kana se ka boli Fatigɛba ka fɔ la a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko chinois kɔni k'u minɛlen don nin waati in na ɲɛma chinois ti ka t'u ka daden kɔnɔ dɛ chinois b'u ka foronto cogo min na u b'u ka foronto ten o de hukumu kɔnɔ la mun ye chinois fana y'a yira k'a fɔ olu ye wari mun bɔ walasa ka nin sanubɔ dingɛ ninnu k'o sɔrɔ wari in taara maa minnu tigɛ kɔnɔ ɲɛma mun ye chinois b'u ka commencer ka forontoli daminɛ chinois denw b'u ka commencer ka forontoli daminɛ ɲɛma ko n'i ye nin jateminɛ k'a lajɛ ko chinois ye miliyɔn caman den de di jɛkulu dɔw ma walasa mun ye sanubɔ dingɛ ninnu u bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na o de hukumu kɔnɔ la mun ye juge d'instruction mun n'a bɛ Buguni tɔgɔ la a kɔni y'a yira k'a fɔ nin ko in a dibi o dibi de b'a la ɲɛma a b'a dibi furan tayi ka yelen k'o d'a ka don na nataw la k'an kɔni bɛ don min na comme bi ɲɛma ko siga t'a la ko n'i ye nin ko in jateminɛ k'a lajɛ ni ka tɛmɛnɛ Buguni ka n'a bila fo mun ye gouvernorat de Buguni o kɔnɔ la a ka ja fo ka n'a bila mun ye jamana gouvernement yɛrɛ kɔnɔ la ko disiba dɔw bɛ nin kɔnɔ bi ɲɛma nin gɛlɛya ko a kɛlen bɛ sababu ye ka sunɔgɔ tigɛ ka b'u ɲɛ la dɛ kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye la sirɛni ale kɔnɔ la Dugu fana Keyita ale sɛbɛnnikɛla ye i bonya o b'a la Boubacar Traoré BT la sirɛni an b'i fo i ni cɛsiri Boubacar Traoré BT n y'o de f'i ye maliyɛn den mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ Boubacar Traoré BT anw bɛ wuli ka jɔ kɛ a nɔfɛ o bɛ kɛ k'u faso den don a bɛ se ka dɛmɛ cogo min a bɛ dɛmɛ an b'o de laɲini waati bɛɛ lajɛlen o y'an ka laɲini an kanuba minnu fana bɛ yen n'u bɛ i k'a dɔn togodaw la forow la sɛnɛkɛyɔrɔ min ye burusi kɔnɔnaw na bugudaw la olu fana camanba bɛ an lamɛn waati bɛɛ olu fana bɛ messagew ci an ma Boubacar Traoré ye an ka taa sugu la Gawusu ka yamaruya kɔnɔ an tɛ nin fana ka message lamɛn o fana ye togodalama dɔ ye dɛ Gawusu an k'o lamɛn ni lamɛn an k'o fana lamɛn o lamɛn radio so baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ne tɔgɔ Yakuba Sidibe ka bɔ Banjala ye dugu ye dugu min bɛ Kalana mara la an yɛrɛ b'a kalama cogoya min na Kalana fana ni yanfɔlila cercle la donc alhamdulilayi ne ye Banjala jeunesse président ye n kɔni bɛ kunnafoni lamɛn sigida sababu la kanu kama sɔgɔmada foli de don vraiment an bɛ dugawu kɛ toujours radio a kɔni bɛ Bamakɔ mais a nafa min bɛ anw fana ni kan yan an bɛ se k'o dugawu kɛ yarabi Ala ka radio taga ɲɛ ni fɛn b'an bolo wallahi an bɛ se ka fɛn ka ye pour que radio ka se ka taga ɲɛ mais toujours fɛntigi de Ala ye cɛsiri kunnafoni ɲuman min bɛ di ni nisɔndiya min fana bɛ kunnafoni dilaw ni ɲɔgɔn cɛ fana bɛ a to radio kanu tɔ bɛɛ don an na ni kunnafoni dilaw yɛrɛ fana ni kɛcogo kɛra ko nisɔndiyaba tɛ ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni kɛnɛ kan bon a bɛ radio auditeurs fana ni dɔw fari faga vraiment n y'a radio kanu n y'a kanu sɔgɔmada foli de don Boubacar Traoré BT ne awai ka dɔn an tɛna taa yɔrɔ jan an bɛ awai ka dɔn an kanubaw de fo sanga ani waati o bɛ kɛ i yɛrɛ ye nin mɛn n'a ɲɔgɔnna caman waati bɛɛ a caman awai ka dɔn k'a jira limanaw na a ti da ka ba yɛrɛ FM a kɔni an bɛ k'a sɛlɛ Bamakɔ yan nɔ de an bɛ ka kunnafoniw di Bamakɔ yan nɔ de nka min ye maliyɛn den dama min bɛ yen minnu bɛ awai ka dɔn an ka togodaw la minnu bɛ gafe lamɛn minnu bɛ foro kɔnɔnaw na minnu bɛ gafe lamɛn olu Ala de bɛ awai ka dɔn o da dɔn a ka ca mana vraiment fɛn fɛn bɛ k'a lamɛn an sera ka min ta kɛ an ma se ka min ta kɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ vraiment an ŋaniya ɲuman bɛ an yɔrɔ an bɛ dugawu kɛ an n'u bɛɛ lajɛlen hali bi Ala k'a ni sababa bɛn Nura FM k'a daminɛ Bamakɔ fo diɲɛ yɔrɔ wɛrɛ fɛn fɛn bɛ k'a lamɛn an ka foli b'aw ye Musa Sisɔkɔ Kuru Amadi Ndaw Musa Banamba Jelikɛ an k'a fɔ Banamba Jelikɛ ka Worokuru maa bɛɛ fo k'a dɔgɔnɔ bɛɛ fo k'u waleɲumandɔn o kumana nin waati in na Gawusu Keyita nɛgɛw b'e de bolo an b'a ɲini fɛ i k'an bila sugu la sabu kunnafoni tɔw olu fana bi yan nka min ye awai ka dɔn an ka dɛmɛbaaw ɲɛɲini an ka dɛmɛbaaw yɔrɔ ɲini sa kɛ an ka t'u nɔfɛ n sɔn jamu 76 33 43 03 ma ɲina an fo k'i waliɲumandɔn ni cɛsiri Boubacar Traoré BT ka foli tɔ ni k'a lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma Basegine Keyita an b'a fo ka waliɲumandɔn k'a ni baara min ye awai ka dɔn Nasser Aidara Trésor Nasser an ka foli ani tɔnni o bɛ ka ɲɛsin an ma nin waati in na k'a ni baara min ye Tanjugura a kɛra an ka foliba ye ale yɛrɛ ko a ye Guinée équatoriale kɛ k'a bɛ yen dɔn kosɛbɛ maa ninnu ko hinɛ kisɛ kelen k'o to dusukun na ko ka wele bila jamana famaw ma pour que
bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ cogo min ko sabu maa min yɛrɛ bɛ yen n'o ye lasigiden jamana tɔgɔ la a kumakan minnu bɛ bɔ a da kumakan porotolow don o jamana ɲɛmaaw k'a lajɛ u ka se ka i ka dɔn wuli ka jɔ kɛ o nɔfɛ teliya la baaraw bɛ se ka nɔgɔya siga t'a la Boubacar Traoré o kuma na sa min ye kunnafoni an bɛ taa n'a ye teliya la kunnafoni min bɛ yen ni i ka dɔn an b'a ta yanni n ka kunnafoni ta i jɔ fɔlɔ kosɛbɛ tayi min awɔ tayi deuxième te Zahara an ka foli bɛɛ bɛ han awɔ a bɛ yafa ma Boubacar i ka te min kosɛbɛ i ka te min d'accord ni déjà min ko filanan ye dugu jɛlen sisan cɛ ayi o ka fisa kosɛbɛ awɔ n ka fisa kɔnɔ ma ni manabɛlɛ o awɔ voilà a kana belesi han ayi Kalifa Junior Gawusu n'a den an ka foliba fana ye nin waati in na n'a den Keɲeba mara la sanutigi Gawusu min ye échange karamɔgɔ Gawusu an ka foliba ye n'a den k'a ni cɛsiri min ye Wagi Bacili k'i fo El Hadji Mahamadu Gaba kuma bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko le soir de Bamako wula ko colonel i ka dɔn yalima premier ministre jɔyɔrɔ e bɛna di waati jumɛn dugu sigira a ko ni hakili b'a la kalo tile 21 n'o ye août kalo ye san 2022 maliyɛnw i ka dɔn kunnafoni dira a jira k'a fɔ colonel Ablaye Mayiga ko ale kɔni bɛ nɔrɔbila kɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn intérim n'o ye premier ministre o de siratigɛ la min i ka dɔn maa min n'o nana i ka dɔn n'o ye Ablaye Mayiga ye a kelen kɔ premier ministre o b'a jira k'a fɔ jɔyɔrɔ 2 fo 3 o de b'a bolo ministre so in na sabu ni ye gouvernement in na sabu ni ye jateminɛ kɛ ale de ye maa ye min ye i ka dɔn porte parole ye min ministre de l'administration territoriale et décentralisation o bɛ a bolo ani ka dɔn porte parole ya jɔyɔrɔ o yɛrɛ fana bɛ a bolo min ye i ka dɔn ka tila tuguni ka premier ministre ya k'o ta k'o d'a ma an dɔgɔ kumana a b'a bolo dɛ doni giriyara a b'a bolo an ka taa doni b'a bolo o kumana sa min ye i ka dɔn ka foli tɔ ni lase Pakala international a fa ye ko an bɛ ka te yen an bɛ ka manse dɔrɔn te Zahara hali sɔgɔma in na Bura ye dɔ kɛ walayi Bura ma ye dɛ ale b'a mugan de Bura b'a mugan ala k'an ni sababa waati dɔ la an bɛ dɔ kɛ koli El Hadji Mahamadu Gaba a kumana ko i ka dɔn nin ko in ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ maa kamana gan sabu n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko ninnu donni ɲɔgɔn kɔnɔ kuma ka ca kosɛbɛ min ye i ka dɔn waati tɛmɛnenw na Choguel i ka dɔn n'i y'a ye ale bisi basara a jirala k'a fɔ ko a ka dɔgɔtɔrɔ k'o de ko k'a k'i lafiɲɛ sabu sɛgɛn kɛra Ablaye Mayiga n'a fɔra ko e ye i ka dɔn premier ministre ye porte parole gouvernement o b'i bolo min ye i ka dɔn administration territoriale ani décentralisation o fana b'i bolo ka nin saba bɛɛ don ɲɔgɔn na a t'i bi taaba ni a bɔ ka bin a barika ka bon kosɛbɛ i hakili to a la k'a dɔn k'a fɔ adamaden sogo ani joli dama olu de bɛ ɲɔgɔn na waati dɔw bɛ kɛ sɛgɛn lafiɲɛbɔ o ka ɲi kosɛbɛ waati dɔw yɛrɛ bɛ kɛ n'i ye ko n'i y'a dama dɔn a ka ca Ala fɛ ɲini fɛ a bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye a ko bulogu t'a la dɛ intérim ko kɔni o bɛ dabolo min kan premier ministre yɛrɛ o bɛ se ka min kɛ a n'ale bɛ se ka min kɛ i ka dɔn u cɛ ka jan ko jɛgɛjala ni baji o maa bɛ donni minɛ ko bi siga tɛ min na o de ye k'a lajɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw kɛ min bɛ se k'a to premier ministre ni intérim ye n'ale de bɛ sinsin yalima ni kura de bɛ ta walasa min ye i ka dɔn jɔyɔrɔ tɔ minnu bɛ yen olu ka se ka di maa wɛrɛw ma i ka dɔn baara ka se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na a ko nka n'i y'a lajɛ kunu an ye fasiri dɔ ta o fasiri ye hakilina minnu fɔ minnu gɛn bɛ sababu ye ka Asimi yɛrɛ bloqué fasiri in fana sigilen bɛ o kan ye sabu n'i y'a jateminɛ o hakilina ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye min ye i ka dɔn Choguel a bɛ segin ka na wa o tɛmɛnen kɔ min ye Ablaye Mayiga a bɛ sinsin a nɔ la wa tari gouvernement kura de bɛna sigi ka premier ministre kura k'o sigi wa ni ɲininkali ninnu tomi ko n'o sigilen don nka hakilina dɔw bɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ ko in bɛ taabolo min kan a ka ca Ala fɛ Ablaye Mayiga ale laban bɛ sɔn ka sinsin a dun n'a sinsinna teliyala gouvernement kura o ka sigi min bɛ se k'a to i ka dɔn ale jɔyɔrɔ min bɛ yen administration territoriale o fana bɛ se ka di maa wɛrɛ ma cogo min sabu n'i y'a jateminɛ jamana in bɛ taabolo min kan i ko bi donc Ala i ka dɔn kunnafoni minnu dilen don n'a jira n bɛ k'a fɔ Asimi a bɛ fɛ ka i ka dɔn ko kura kɛ sabu a ko gouvernement de combat o gouvernement de combat min bɛ yen n'a bɛ fɛ k'o sigi n'o dun sigira o fana na kɛ i ka dɔn tasi belebele ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma a ko président de la transition an bɛ donni minɛ i ko bi i ka dɔn a kɔni dan b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn an bɛ taabolo min kan i ko bi a ko kumana sa an bɛ min fɔ dɔrɔn min ye i ka dɔn siga tɛ min na Asimi mago bɛ maa la min bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan Ablaye bɛ se k'o kɛ nka min ye gouvernement ye i ka dɔn cɛdenw minnu bɛ se ka na ni gouvernement dɔ in ka bɔ ɲɔgɔn na ka kɛ gouvernement de combat ye fasodenw y'a jira k'a fɔ u ka kɛ teliya la baaraw ka se ka ɲɛ sɔrɔ fatiri filɛ El Hadji Mahamadu Gaba u ka bidon bɔli bonya b'a la El Hadji Mahamadu Gaba ɲɛmaa an b'a fo Mohamed Sidibe an ka foli b'i ye k'a Sidibe cɛsiri ni wuli ka jɔ indépendant ɲɛmaa ne b'ale sama ka gɛrɛ n na mun ye Umunba mon ami ko k'a ka foli f'i ye mon ami nana wa a nana Baɲa Kɔnɛ awɔ a nana a nana ayiwa k'a Kɔnɛ Baɲa ko k'a ka ca Ala fɛ ko in bɛ fara ɲɔgɔn kan koyi
Eh. A ko ten dɛ. Banya kɔnɛ an bɛ tɔ min na de fɛ koyi. Banya ko o kuma n ka cɛ n ko Babinu den don. Ayiwa ni ko ten. Kɔni a minɛ waati nɛnɛ ye dɛ. Babinu den don. Ko ale kaw ka belebele. Ayiwa. Min ye Dragon teri don. Awɔ. Kana ko sama ka taa yɔrɔ jan koyi. Taa ni fasiri n terikɛ. N bɛ taa. Indépendant ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye. Dugutigi den bugɔ o ne sigi tɛ bɛn. Mun ye filamuso n'o bɛ Umu Ba. Kosɛbɛ. Baraminɛ kalanden don indépendant kɔnɔ la. Ɲɛma a kumara. Kosɛbɛ. A ko port obligatoire du casque. Ɲɛma n'o ko fɔra mun ye casque ye. O diyagoya k'o tɛntɛn maaninfin kunkolo la. Namuna nege. Nasser de ko 1000 kan ka te min n'o ye. Nasser. N ko de lajɛ ka ɲɛ. Wari ma ye ka ban e ka gafe la minɛ ne kɔnɔ e tɛ ka jɛ. An b'a fɔ kosɛbɛ. Ko nin ye kɔrɔlen ko ye. Nin ye kɔrɔlen ye. Nasser ko ten. Kosɛbɛ. Ko an ka te min. Nin ye kɔrɔlen ko ye. A banna. Fatirikɛ ba mun ye Umu Ba ye. 1000 mana 100 sɔrɔ Gawusu ka 100 sɔrɔ. Bura ka 100 sɔrɔ a tɔ 700 n ko bila n ko t'o bannen wa. La tɔgɔ man ɲi dɛ. An ka taa cɛw. Nasser man nin f'i ye. A ka ɲi sa. La tɔgɔ man ɲi. Ni maa di yɛrɛ dun. I b'a di jagoya. Bisimila. Jagoya don. Mun ye Umu Ba ye. A y'a jira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana gouvernement kɔni k'u ye communiqué dɔ ko binkun ta ye. Communiqué mun kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko mun ye bolimafɛn minnu bɛ yen n'olu ye sen fila bolimafɛnw ye. N'o ko fɔra a tɛ moto ko fɔ wa. A b'o fɔ. Ɲɛma a ka ja fo ka n'a bila mun ye bolimafɛn minnu bɛ yen n'olu ye sen sabaw ye. Awɔ. Ko siga t'a la ko mun ye janvier kalo tile fɔlɔ san 2023. Ɲɛma ko casque. Maa mun n'o bɛ ka moto boli. Maa mun n'o sigilen bɛ moto yɛrɛ kɔfɛ. Ko bɛɛ lajɛlen bɛ casque kɔni k'a du kunna ka bɛn janvier kalo tile fɔlɔ o ma. Ko baaraw ko u bɛ daminɛ. Kosɛbɛ. Hali an t'an ka mɛsiw wa. Mɛsiw. N'a y'a diya mɛsi kɔni n'a b'a mɔgɔ yɛrɛ mɛsi tila bɛɛ tɛ monter. Karama n kɔni tɛ brésilien don quoi an bɛna casque don kan. Monter de don. Bamakɔ mɛsi tila bɛɛ monter. N'i y'a monter n'i ma casque don n'a monter i kan i na taa monter. O sabu k'a dɔw ɲɛma ɲini bɛ circulation na. N'i ye mɛsi ye aramuden f'i da bɛ don kuma la i bɛ sɔn kɛ. Kuma ka ɲi. O de ye problème ye. Awɔ sinon mɛsi ti maa bila choc la o i ŋaniya n'i jogo de b'i bila choc la. Choc kɔni. Ala ka jɛ ka d'a ma. I ŋaniya n'i jogo de tɛ. Maintenant kura ESICA kɛrɛfɛ yan. Youssou Karamati renouveau Youssou. O kɛra dɛ bloc t'o la dɛ. Youssou tora filɛli la tiga feerela minnu bɛ sigi yen. Awɔ. Ka taa don lada ka muso ye. Hali sini o bɛ taa maana la maintenant kura. O kɛra yan de o y'a sɔrɔ ne ni Youssou Karamati ni Moribo. A bɛ maa sɔrɔ koyi. An kun bɛ bɛnkan na. Awɔ. Moribo bɛ se k'a sereya o. Awɔ. Moto dɔ tun bɛ yen. Yamaha san. Awɔ. Un compteur. Compteur ni kelen. Awɔ. O de tun bɛ Youssou bolo. N'a y'i sigi o kan k'a kɛrɛ jɛngɛ yɔrɔ katikaw ka maniba don. Youssou Karamati maniba de kati maniba de don. Awɔ. N'a y'i kɛrɛ ni jɛngɛ o kan ka épaule cassée k'o kan. A tɛ foyi wɛrɛ ye. Ale tatɔ sa a na kɛ yugubɔsɛ dɔw tɛmɛ n'a ɲɛkɔrɔ ye. Ale y'i ta kɛ filɛli ye sa. O tɛ ban a la o. I t'o filɛli la ka taa don musokɔrɔba n'a ka tigaw la. O bɛ maa caman sɔrɔ koyi. K'o bɛɛ yari ye ka wuli k'o wari sara. O kɛra. Dɔw bɛ maa da don kuma la o. Aramuden. Ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko min ye jamana gouvernement. Bisimila. U kɔni y'a jira k'a fɔ k'an bɛ don min na n'a fɔ ko bi. Ko ka ɲɛsin u ye jateminɛ caman k'o kɛ. A jira k'a fɔ ko min ye accident caman ko o bɛ kɛ anw ka jamana a kɔnɔna la. Ko a accident ninnu na k'i bɛna ye k'a fɔ ko min ye maa caman bɛ yen ko o ninkɛnɛ ko o bɛ to a la. Ko o sababu tɛ dɔwɛrɛ ko o ye casque ko ye. O de hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko min ye jamana marabagaw kɔni ye décision k'a bɔ ka bin tɛ cari. N'o bɛ gouvernement kɔfɔ. U y'a jira k'a fɔ ko décembre kalo tile fɔlɔ san 2022 o kɔnɔna la. K'a taa bila décembre kalo tile 31 na. Fɛɛrɛ dabali bɛna kɛ ka adamadenw k'u la kunnafoni. K'u la kunnafoni ka ɲɛsin mun ye casque a donni o nafa o kan. O mana tɛmɛ ka bɔ yen. Ɲɛma ko janvier kalo tile fɔlɔ san 2023. Siga t'a la ko mun ye bolimafɛn sen filatigiw ye ka n'a bila bolimafɛn sen sabatigiw la. Ko casque ko a diyagoyalen don bɛɛ lajɛlen o kan. Maa mun n'o bɛ ka bolimafɛn k'a boli. Maa mun n'o sigilen bɛ bolimafɛn kɔfɛ. Ko janvier kalo tile fɔlɔ san 2023. Casque kɔni ko a diyagoyalen don bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ k'a don. Mun ye Fatirikɛ Ba n'o de bɛ Umu Ba ko fɔ. A ko hakilila jiginna k'a bɛna ye k'a fɔ ko ni hakilina in delila ka ta an ka jamana kɔnɔ la waati tɛmɛnw na nka hakilina in ko a kɔni ko a si ma ɲɛ o kɔni ko o sɔrɔ o hukumu kɔnɔ la u y'a jira k'a fɔ ko ni an ka jamana yɛrɛ siraban kasɔrɔ jateminɛ k'a lajɛ san 2020 o kɔnɔna la a jira k'a fɔ ko mun ye accident mun n'o kɛra k'a bɛ t'i jɔ accident ba 400 ba 400
ba binani ani fila ani bioro ani kele ko abeti ijo ola o te manu ko foka boy ko munye san 2020 o konala ko accident mun kera ko abeti jo accident bata nyona ani kema saba ani binani o nyona la o accident bata ani kema saba ni binani na nyama ko mamu no be no ningana karabara ko sabu ke kaske tenye da abeti jo ma kema ani ma biolo vla ani kononto ola gouvernement ko nyayira ka fo jambe kalo kle folo san 2023 nyama munye kaske ko ma fense fla tuku kana bla sabatula jako ni filu kuna fon flani anya sama ga bamu independent kono la umumba ale sebenga la ibunya obala Boubacar Traoré kuru sera tiena asira